almoni aya la soro wakati labanna nyambe min fo hadama dawnye nyogon nege jiya kono karamo aye joaka ciya fo mogoye tabulo wure site jiya kono ni ci den ka tabulo te mogo shika hornya tabulo dinala haklinate mogo shibolo ni islamiya dinala dina delala kaddi awmade ala ya ka qur'ana jigide ka ka ciden cide ko ka nimbe qur'ana kono baraka kenowe ciden ko mi aka tugo ode ko damana hakkilna site mo bolo terigate mo bolo nyogon nege ni nyogon halaki aya dabila aye tinya fo mo goye imamuna maliki nunuma mo nege ko imamuna maliki ko as-sunnatu kasfinati nur man dagala fiha naja wa man taqallafa an halaka imamuna maliki ko ciden ka sunna be ko min nuhu ka kurude idonna kono kisrema do kono doribe halaki imamuna maliki de ko man ahdasa fil islam bid'atan yaraha hasanatan faqad jama anna muhammad qad qana risala لأن الله تعالى يقول اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورديت لكم الإسلام دينا من لم يكن يوم يجي دينا فلن يكون اليوم دينا imamuna malik konni mogo mogo ye kokura do nim dinala ye bidia ta ka do nin dinala e yere sagira ka fo konni nye bidia nyuma yede akoye ya galon fo ko cide nya jamfandide parce ba fe kayira e ka hakili kanyi kateme cide nka ube nim fana e bato de baraji nyini sira de fule ninye cide nya dogo mogo la ma fo mogo yede beno yira mogo la faqad jamanna muhammad qad qana risala ni mogo mogo ye kokura do nin dina la ye bidia do dina ko e sagira konni nya bidia nyumande e ya yira ko cide nya jamfantide ako pasigala ko qur'ana kono ako bi nya ka dina timme wiya ka dina dafa wiya nyinka nema timme auka ngene na islam dina ko ke dina ako imamu na maliki ko ni aya jigido fengo fentunte nin dina ko bi o teseka ke dina ni aya jigido fengo fentunte nin dina kono bi ni e ko be no kriye ko de din dina kono ine damana tabulo ni damana sereni damana hakilla fokata jewla teseka ke dina galon bi bolo galon fi alaka hakilman da mambanama e wambalma har jiya kono ample fitina mununa ko were taw mo chamman be kuma fitina nununa ko abu furafo anka kenni wala ay sababu ni fitina wunana makhraju yeminye cide nyo fo boye alquran wa sunna ala fahm salafu salih nunun de be hadama dembo fitina kono min bambo fitina kono har kele munun be jamana kono be ala dele ala ka fitina no kele bo jamana kono foite nunu bo jamana kono fo karamogo de ka jo u ka cinya fo mogo ye be ka sagi kata ala ka kitabuma ani ciden ka sunna ala fahamu salafu salih ni demiseni ye dina famo chogola te marafata ka mogo fa takewu atim marafata ka mogo fa bada min ni ambe fitina la qur'ana famu baliya qur'ana mina baliya hadisaw famu baliya hadisaw mina baliya sarafu ka tabulo famu baliya sarafu ka tabulo mina baliya ambo de fitina kono karam nyoro yere la kala nyoro yere la har kala nyoro yere de kanka kurose karamo munumbe kombe arabu kando drabate ka ke karamo aben nahwu do abata ka ke karamo aben lugha do abata ka ke karamo ata ka aqidadu karamogo de ba fa kalandunye e wa hadisa munun nana ko fama ka bonya nim fama ute an ka famu ye kafiru de an ka famu be kiri tigani fe mun te qur'an nunun de kawariju folo yew mara fatigi folo fulen nunun de marata saw kono kala nyoro wula kuma kanka ken nunun folo do ka qida kanya folo nkom usmana faqali abdullah ibn saba ode nana ka ni haklina sugu do mo haklira fo ba muru tara karamogo sugu munun be nin ko sugu fo mimbaru kare kala nyoro wula de deresu wula de ode be hada made murti fama kama marafo beta bamuru beta fagali beke na ba fi an ka bo fitina la fo an ka sagi kata qur'ana ni sunna ma ala fahmu salaf salih inshallah waqti siraya subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk